Bulukasumu Siribe, cɛ kelen min n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bamaɲare ma, komini fɔlɔ, Bankoni, Jɛngɛnɛbugu, Badara Ture kare la, Mɛmɛden ani Segu den. Bulukasumu Siribe, a ka wajuliw bɛɛ lajɛlen ma, i b'a fɔ ko Siribe Mori, ale nakan tɛ fili. Siribe Mori mago ɲɛ i ko Bulukasumu Siribe ka bɔ Kayi ka na bisimila minɛ an fɛ Bamaɲare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Alisilamɛw, an bɛ aw fo ka aw barikada. Nin ye an dontɔla ye wajulu émission kɔnɔ, wajulu émission min bɛ sigi aw ye Yeli Vision sanfɛ ni ka sira jɛlen yira aw la, Ala ko min, kira ko min. Sabu Ala kira sɔlɔlahu alaihi wasallim, a ye fɛn fila de to an bolo, ni sabanan b'a la, o ye minnu yɛrɛ bɔra ale Mamadu la, n'o ye kira somɔgɔw ye, n'o de ye kitabu wa sunna wa ahlal bayti nabi sallallahu alaihi wa alihi wa ashabi wa sallim. O tuma, n'a ma ɲɛ Ala ye, Ala kira ye nin fɛn saba to an bolo, ko ka ninnu to an bolo, an tɛ fili fiyewu Ala ta la ni min kɛra Ala ɲini jɔn ye. Sabu ni fɛn o fɛn jara, fɛn bɛɛ bɛ y'a kɔnɔ. N'a fɔ an ɲɛ bɛ ko minnu na bi, mɔgɔ caman de bugulen bɛ Ala kɔfɛ, mɔgɔ caman de bugulen bɛ kira kɔfɛ. Objectif dɔw de b'olu bolo, n'u ma t'u bugu Ala kɔfɛ k'u ka objectif ɲini ni Ala tɔgɔ ye, u t'u ka o laɲini sɔrɔ. N'u ma t'u bugu kira kɔfɛ, u t'u ka laɲini sɔrɔ. Ɔ mɛ, ni e hakilima ye sigi k'a filɛ dɔrɔn, olu tigilamɔgɔw ka baaraw kɛcogo la an'u ka Alako kɛcogo la, i bɛ n'a dɔn direct nin ta tɛ Alako ye, nin bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ, mɛ a tɛ se k'o sɔrɔ f'a ka Ala kɛ birifini ye a yɛrɛ la, ka kira kɛ a senna samara ye, ka sɔrɔ k'i pan k'i yɛrɛ yira diɲɛ na n'o o ye. O siratigɛ hukumu kɔnɔ, n'o wagatiw nana yira jɔ minnu na, a bɛ fɔ ko aw ka silamɛya diinɛ k'a bɛ danger la. Sabu i b'a ye, o sanga de alimamiw ka kutubaw bɛ yɛlɛma k'a bɔ Ala ta fɔli la, k'a bɔ kira ta fɔli la, k'a bɛn u alimami ɲɔgɔn dɔ fa nenini ma an'u alimami ɲɔgɔn dɔ ba nenini ma. O tuma na, alimami min ka kutuba yɛlɛmana k'a bɔ Ala ta kɔnɔ, k'a bɔ kira ta kɔnɔ, fo ka taa a tengu a alimami ɲɔgɔn wɛrɛ la k'o to misiri wɛrɛ fana kɔnɔ, e min bɛ ka seli o kɔfɛ, yala e bɛ seli min na, a seli bɛ minɛ wa, wala a tɛ minɛ wa? E yɛrɛ kan k'a dɔn i bɛ seli min na o imamu o kɔfɛ, ko o seli a tɛna kɛ seli ye min bɛ kɛ seli minɛlen ye. Sabu alimami min b'i ɲɛfɛ, ale ŋaniya tɛ Ala ye, a kumada tɛ Ala ye, a kɛwale tɛ Ala ye, sango ka Ala yira mɔgɔ la. Mɔgɔ min b'o cogo la, o man kan ka jɔ alisilamɛ jamakulu ɲɛfɛ k'a b'u laseli, surtout k'u se Ala ma baden. O tuma, ni seli ma minɛ dun, taayɔrɔ wɛrɛ tɛ jɔ na o kɔfɛ ni tasuma tɛ. Sabu a nana Ala kira sɔlɔlahu alaihi wasallam, kira ka kumakan sanumanw na, a ko: awwalu ma yuhasabu alayhi abdu yawmul qiyama Solatu fa in salahat faqad aflaha wa naja wa in fasadat faqad khaba wa khasara. Kira ye nin fɔ an ye. A ko alikiyama don, fɛn fɔlɔfɔlɔ min fɛsɛfɛsɛli bɛ kɛ jɔn na, k'o y'i ka seli de ye. I k'a dɔn, ni selila, ni seli minɛna, a dɔn i bɛ Ala ka kisi sɔrɔ, i bɛ Ala ka kisi sɔrɔ ni seli minɛna. Bawo seli ɲuman kɛbaa, fɛn o fɛn haramuyalen don, Ala tɛ sɔn fiyewu ale yɛrɛ k'o kɛ. Maa maa bɛ seli, n'a ka seli bɛ ka minɛ, i b'a dɔn a jogo la. Hali n'a sɔrɔla a jogo kuma ye, t'a sɔrɔ a ka vie a bɛ yɛlɛma. Ni nkalontigɛla kun don, nkalon a b'o bila. Ni son kun don, a bɛ sonyɛni bila. Ni jinɛyakɛla kun don, a bɛ jinɛya bila. Ni namaratɔ kun don, a b'o bila. I b'a ye a ka ɲɛnamaya bɛ kɛ mɔgɔw cɛla ɲɛnamaya basigilen ye. Mais bi sariti fo k'a sɔrɔ selila ɲuman yɛrɛ yɛrɛ don, wa seli in bɛ ka minɛ fana. Bawo ni seli bɛ ka minɛ, seli bɛ nɔɔrɔ dɔ de sigi selila ɲuman dusukun na. O nɔɔrɔ in de b'i bali ka bɔ ala kota ma. Hali ni ala kota yiral'i la, i fɛrɛlen a ma, i tɛ se k'a kɛ. Hali ni sɛtanɛ ko a b'i don i la cogo o cogo, sabu dɔ bɛ na k'a tiɲɛ, ɲɛ tɛ sɔrɔ a ma. O ye selibaga ɲuman ye. O de la Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni seli ɲɛna i bolo, i kisira. Sabu ale ɲuman kɛba, o tɛ se ka kɛ walejugukɛba ye, o tɛ se ka kɛ hasidi ye. Ka kɛ hasidi ye i dusukun na, ka kɛ hasidi ye i kumada la, ka kɛ hasidi ye ko bɛɛ lajɛlen na, la la la, seli ɲuman kɛbaa tɛ se ka kɛ ten. Ɔ ni dun y'anw ka jamana filɛ bi, minnu yɛrɛ bɛ ka Ala yira mɔgɔw la, olu yɛrɛ ka hasidiya ka jugu dafɛn bɛɛ ta ye. Dɔ tɛ fɛ k'a mɛn ko dɔ ye hɛrɛ dɔ sɔrɔ, dɔ tɛ fɛ k'a mɛn ko dɔ ye bonya dɔ sɔrɔ, dɔ bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ k'a mɛn ko Ala hinɛna ale ɲɔgɔnna dɔ la. N'i y'o y'i yɛrɛ la kuma o kuma, a dɔn e ma don Ala jɔnya yɛrɛ, Ala jardin d'enfant kɔnɔ. N'i donna Ala jɔnya jardin d'enfant kɔnɔ, maritabaw de don ka yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan, martaba minnu bɛ kɛ sababu ye ni ka nɔɔrɔ sabati dusukun na. Foyi tɛ bonya e bolo bilen ni Ala tɛ. I tɛ foyi ye k'o ye fɛnba ye sanko ka maa dɔ hasidiya fɛn dɔ nɔfɛ nin diɲɛ dugukolo sanfɛ. Ala dɔrɔn de bɛ k'i bolo belebele ye. O tuma ni jɔn y'i yɛrɛ ye o maritabaw kɔnɔ tuma min, sisan a bɛ fɔ k'e bɛ ka seli min kɛ, a bɛ ka minɛ. Ɔ e min ta i bɛ taa seli misiri kɔnɔ ye de ka bɔ, mais i bɛ alimami min yɛrɛ kɔfɛ, o bɛ togoya min na, e yɛrɛ ɲɛ bɛ o la. Jogo wɛrɛ tɛ alimami na mɔgɔ kɔrɔmatigɛ kɔ kutuba la, jogo wɛrɛ tɛ alimami na mɔgɔw nenini kɔ kutuba la, fo ka taa adamadenw dɔw bɔ u faw denya la kutuba kan. A ye nin fɛn in sɔrɔ, a man kan ka nin sɔrɔ, a ye nin kɛ tan, a man kan ka nin kɛ tan. Aa, n'i y'o ye alimami min na, e kodɔnna Ala ɲini na, i man kan ka seli o alimami mɔdɛli yɛrɛ kɔfɛ n'i mago bɛ i ka kisi la. O tuma an kun y'a laɲini ka nin dakuruɲɛ damadɔ de fɔ. Haza wasalam, Ala ka sigi wɛrɛ yira an na. Bulukasumu Siribe, cɛ kelen min n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bamaɲare ma, komini fɔlɔ, Bankoni, Jɛngɛnɛbugu, Badara Ture kare la. Mɛmɛden ani Segu den Bulukasumu Siribe, a ka wajuliw bɛɛ lajɛlen ma, i b'a fɔ ko Siribe Mori, ale nakan tɛ fili. Siribe Mori mago ɲɛ i ko Bulukasumu Siribe ka bɔ Kayi ka na bisimila minɛ an fɛ Bamaɲare.